Togo ye Zanjara ne ka baara ye dalida de ye carré kɔnɔna na Dali d'Afrique directeur Dali d'Afrique Dali ye pavé de dɔ de a bɛ da kuru kɔnɔ a bɛ da carré kɔnɔna na bon an b'a bɛɛ de kɛ carré kɔnɔna taw bɛ épicerie dɔw b'a la 8 dɔw b'a la 12 dɔw b'a la 6 yɛrɛ bon kuru kɔnɔ ta ninnu an b'olu fɛn da kuru kɔnɔ donc an b'a bɛɛ kɛ quoi en tout. Bon ne donna baara in na franchement donna baara in na baara kanu kama n ka patron dɔ bɛ yen il s'appelle Alfuseni Daf donc n donna baara la ale kanu kama bon ale yɛrɛ de ye Dali d'Afrique ale de y'a tɔgɔ di k'a créer quoi donc ale ka baara taabolo kama n fana donna la o kanu kama quoi. Dali in bɛ kɛ carré kɔnɔna na voie d'accès baw a bɛ se ka k'olu la i n'a fɔ ni jinɔgɔ bɛ ka i sigi ka carré kɔnɔ i n'a fɔ an filɛ carré min kɔnɔ sisan i b'an wele an bɛ taa i ka carré kɔnɔna suma ka dali in d'a kɔnɔ mobili sugu bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ a kan mobili sugu bɛɛ kumabaw bɛɛ ka daminɛ an yɛrɛ filɛ min na sisan ka daminɛ u b'a fɔ bɛɛ ni ma ko siwurunin ka daminɛ fo 24 wurun an filɛ ka min na sisan nin b'o tene quoi bon dɔ fana m'o ye épicerie 12 ye ka daminɛ 10 wurun la fo bɛɛ ni remorque karasɔri remorque ninnu mobili sugu o sugu o fana bɛ se k'o bɛɛ tene quoi donc comme ye carré kɔnɔna ye mais n bɛ ka min fɔ 12 épicerie 12 in o dabɔra voie d'accès ba yɔrɔ carré kɔnɔna bɛ circuler i n'a fɔ goudron an b'o da yɔrɔ la mais comme ninnu ye carré kɔnɔnaw ye mɔbilibaw ka gɛlɛn mɔbilibaw ka yɛlɛn ɲɔgɔn fɛ donc ale bɛ se ka daminɛ 26 wurunin jusqu'à 12 wurun nin b'o tene quoi ji non n'a dara kaban ji tɛ se ka foyi k'ale la ale ka da dɔrɔn n'a kɛra ni san tigɛra bɔ i k'i sigi i mago tɛ nɔgɔ la i mago tɛ ji nɔgɔ la i mago tɛ foyi la ale bɛ da dɔrɔn c'est fini ji tɛ se ka foyi k'a la de fait on appelle ça autobloquant a bɛ kurusi ɲɔgɔn na de donc n'a kurusila ɲɔgɔn na wulicogo t'a la fo ne nana ni bɛrɛ ni marteau y'a kama k'a la wuli sinon solution foyi t'i bolo k'a la wuli voilà. Bon ni mɔgɔ mago b'an na i b'an contacter dɔrɔn ni fila ka ɲininka la n b'o d'i ma n'i y'an contacter an bɛna carré kɔnɔna suma condition fɔlɔfɔlɔ min ye n'i y'an wele fana an bɛna carré kɔnɔna suma ka devis kɛ ka d'i ma n'an bɛnna baara la an bɛ baara kɛ ka d'i ma nimisa tɛ min na quoi Dali Afrique yɛrɛ sigilen b'o de kama i y'a faamuya. Bon mun ta ye dukɔnɔna fana ye ani kuru kɔnɔna ye i y'an wele o condition kelen don an bɛ na an b'a suma ka d'i ma an bɛ devis kɛ ka d'i ma n'an bɛnna la a qualité sugu bɛɛ b'an bolo ale kuru kɔnɔna ta 30-30 bɛ yen 40-40 bɛ yen a motif bɛɛ bɛ yen couleur sugu bɛɛ bɛ yen i bɛ min fɛ dɔrɔn i b'o fɔ an bɛ o d'i ma. Bon a musakako a man gɛlɛn i n'a fɔ an yɛrɛ jamana bɛ niveau min na sisan an ye musakaw lajigin jamana yɛrɛ gɛlɛya cogoya kama donc musaka man gɛlɛn quoi inchallah. I ka baara in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ dɔw bɛ ka fɛn ci groupe wuli kuranko jɔyɔrɔ b'a la wagati dɔw la kuranko jɔyɔrɔ t'a la. Oui yɔrɔ dɔw b'o demander parce que i n'a fɔ an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛna k'a sɔrɔ dɔw bɛ ka bitɔn k'u ka dalalaw na donc an mago bɛ niveau min na an mago bɛ charge min na k'a da ka papier da a bɛ da cɛncɛn de kan donc an mago bɛ charge min na k'a da o kan on oblige an bɛ bitɔn in ci ka bɔ yen marteau piqueur b'an bolo a kama an n'an ka fɛn bɛɛ bɛ yaala an mago tɛ mɔgɔ ka kuran na an n'an ka groupe n'an ka fɛn bɛɛ bɛ yaala an bɛ sansi k'a kɔnɔ an bɛ marteau piqueur ka ci ka bɔ yen k'an ka charge ɲini ka se an ka baara an mago bɛ maa min na ka se k'o d'a tigi ma quoi inchallah. Ayiwa sisan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ yala bi e yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn? Bon ne ka laɲini ye min ye jamana gɛlɛya la an ka ɲɛsin an yɛrɛ ma fɔlɔ jamana mana kɛ cogo o cogo an ka ɲɛsin an yɛrɛ ma parce que Dali yɛrɛ entreprise in sigiyɔrɔ kama ko Dali Afrique bon n'an y'an ɲɛsin ni farafinna y'a ɲɛsin an yɛrɛ ma surtout ni Mali y'a ɲɛsin an yɛrɛ ma an bɛ se ka nɔbɔ ko caman na quoi parce que nin baarakɛla min filɛ nin ye étranger tɛ nin si la nin bɛɛ ye maliyɛn de ye a bɛɛ ye maliyɛn ye usine fana bɛɛ ye maliyɛn ye bon ni pour moi maliyɛn dɔw yɛrɛ kun ɲɛsin Mali ma gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo an ka ɲɛsin Mali ma ka jamana bɔ nɔgɔ la quoi o de ka di ne ye inchallah. Maa joli bɛ ka baara kɛ yɛrɛ bolo sisan? Bon ne ka mɔgɔ min bɛ terrain kan ni min bɛ usine kɔnɔ c'est à peu près 30 personnes a b'o bɔ a bɛ 30 personnes bɔ. A condition man gɛlɛn mɔgɔ employé bɛ n bolo ka sara par mois dɔw ta ye par mois dɔw ta ye par jour dɔw ta ye par semaine ye i y'a ye c'est ça. Ayiwa ni an mago bɛɛ la keleya sɔrɔ i bɛ sigida jumɛn na Bamakɔ la? Bon ne filɛ Banagabugu zone commerciale la Doyen kuru yɛrɛ kɛrɛfɛ man jan cour suprême na kosɛbɛ ba
ni mɔgɔ min bɛ ka bɔ Tour d'Afrique fan fɛ ka na ni n'i sera Cour suprême ma i bɛ n wele dɔrɔn ne ka yɔrɔ man jan ATTBugu Sirafara effectivement o ni n ka yɔrɔ man jan quoi voilà effectivement. Ayiwa nin baara bɛɛ kɔnɔ mun ka di i ye baara in yɛrɛ kɔnɔ? Bon min ka di ne ye baara in kɔnɔ franchement min b'an ka dɔɔni o ye dɛmɛbagako ye ni n ko dɛmɛbagako ka warimugu ta ka d'a ma o tɛ dɛ parce que entreprise kura don a ma lakodɔn kosɛbɛ ban donc an mago bɛ client kana produit lajɛ k'a commander an ka da u ka yɔrɔ la donc o ye dɛmɛ fɔlɔ ye bon dɛmɛ filanan yɛrɛ bon ni min sera k'an ye k'an dɛmɛ matériel ko sira kan bon parce que matériel ko an ka baara bɛɛ bɛ kɛ ni machine électrique de b'an bolo bolola baara tɛ yen usine bɛ baara kɛ ni machine électrique de ye donc ni mɔgɔ min sera k'an dɛmɛ o siraw fana kan bon o fana ka d'an ye mais dɛmɛ yɛrɛ min ka d'an ye ni marché nana kɔni olu bɛɛ bɛ sɔrɔ quoi voilà.